Tamtam TV jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka kɛ ni aw ka wagatiw olu togoyaw ye bi ye tarata ye ni o bɛ jouer kalo tile 14 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛ ni wulikajɔ ye min taara an ka finitigilakaw fɛ ka kɛ sababu ye ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na min kumaw taara ka u fɔ an ka finitigilakaw ka kuma laseda fɛ ni an bɛna an da don o la ko o tɛmɛna cogo min na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa generali Asimi Goita ale ye maa bisimila a ka kuluba masakɛso la min bɛ tali kɛ farafinna fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ni o ye Union Africaine ye ale commission ɲɛmaaba ni o ye Yusufa Ali Mahamudu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka baaraɲɔgɔnya kumaw ni ka olu ta ka o kɛ an bɛna an da don o la ko walawala ko da aw tulo kan n'o ne bɛ an bolo kɔrɔ bi aw ye aw dan kasi kunnafoni dayɛlɛnna an bɛna an da don an ka finitigilakaw an ka wolomasiri tabaw ka cɛsiri belebele min taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye kɛlɛkɛ daga la ka an da don o la ko walawala ko da aw tulo kan ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛma kumalasida ni o ye état major général des armées ye ale ye ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye an ka finitigilakaw ka lahalayaw olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun baaraw taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye karido ni o tun bɛ jouer kalo tile 12 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔrɔ mara la fɛn min kɔni ye dugu min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Njela ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ye u kɔni kun tan bɛ k'a fɔ k'u bɛ ngara da an ka cɛdenw ɲɛ o nasiraw fɛ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele ka o sabati ka dankarikɛ ni fɛn min kɔni ye jatigɛ wale maaw olu la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye u ka sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanjiba ale de tun bɛ ka na ni o kɛra sababu ye ni an ka cɛdenw kun jɔn bɛ ka se ka san ni ka ale makɔnɔ o ka se ka tɛmɛ cogoya min na ni banbagaci wale maaw ye a fɔ ko u bɛ o wagati kɔnɔna na ka fɛn min kɔni ye juguya sira ni ka o ta ka o ɲɛsin an ka cɛdenw ma o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni an ka cɛdenw ka joliya baaraw ni fɛn min kɔni wulikajɔ belebele ko o kɛra sababu ye ni dankari kɛra ni jatigɛ wale maa caman na k'a fɔ ko o nasiraw fɛ ko a kɔni cɛni fanga bonyana kosɛbɛ jugu yɔrɔ la ka kɛmɛ ni o ko ye an ka état major général ale ye laseli kɛ a ka sɛbɛnfura kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ nin baara ninnu tɛmɛna cogoya min na ka tila tuguni k'a fɔ ko fɛn min kɔni wulikajɔ min ni o tan bɛ ale ni dalakan mun ni o dilen don an ka finitigilakaw fɛ jamana kɔnɔdenw ma ko jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen lakana ko o bɛ sabati ko foyi ma bɔ o fɛn min kɔni ye baaraw la tanke ni lakana o ma se ka sabati ka tila tuguni ka laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ u ka se ka danaya ni ka o ta ka o kurakuraya hali bi u ka wolomasiri tabaw la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ taa yiriwa bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye an ka consommateur olu kɔni ka lafiya o sabatili ale ni u ka lakana ye an ka jamana kɔni ye baara ta ni ka o bila sen kan ka kɛ ni kunun ko tɛnɛ ni o tun bɛ jouer kalo tile 13 san 2026 don taara ka o kɛrɛnkɛrɛn min taara ka a bila jɛnsirigi naani bunakun kan météorologie ale kɔni nasiraw fɛ min baaraw taara k'a bila sen kan an ka minisiri min ka baara bɛnnen don jagoko olu ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Musa Alassane Jalo ye ka yira k'a fɔ ko nin ɲɛnajɛ ɲɛnamayali kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun taara ka a kɛ station géologique ale kɔnɔna AMAMAM la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kumakun taara ka o kɛ la météorologie pour renforcer la confiance dans l'élaboration des politiques ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin kununko tile ko o taara ka o kɛ baara ni o nun donnen ye an ka minisiri fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni fɛn min kɔni ya taji mobiliba ni olu kɔni taara ale ni a baaraw olu kan ka kɛ cogoya min na walasa fɛn min kɔni ye tiɲɛni ye o kana se ka kɛ cogoya min na ka o ɲɛ ta ni ka o yira maaw la ni gɛlɛya ye i sɔrɔ a baaraw bɛ kɛ cogo di ale ni fɛn min kɔni ye a lakanali ko olu bɛ se ka sabati cogoya min na olu taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni an ka tajiko olu nasirali bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye sira ye anw fɛ yan nɔ bi min ni a nafa ka bon kosɛbɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan diplomasi ko bunakun kan an ka furancɛla fanga ɲɛmaa generali Asimi Goita ale ye maa bisimila kuluba masakɛso la min bɛ tali kɛ farafinna kelenya jɛkuluba ni an ko o ma ko commission de l'union africaine o ɲɛmaa ni o ye Yusufa Ali Mahamudu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o baaraw taara ka o kɛ kunun ko tɛnɛ ni o tun bɛ jouer kalo tile 13 san 2026 ka yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya min taara ni ka a kɛ ni mafilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye ɲɛmaaba in ye ale kɔni nana anw ka jamana kɔnɔna na tile 2 tagama anw ɲana o bɔɲɔgɔnko la ka yira k'a fɔ ko baara in taara ka a kɛ maa mun ni maa mun ɲɛna o bɛ tali kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don
Mali ale ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Abdoulaye Diop ye fo ka taa se an ka minisiri min ka baara bɛnnen don jamana kɔnɔden minnu ni olu bɛ jamana kɔ kan ni o ye Musa Haga Atayɛri fo ka taa se dɔnnifa Mahamadu Tangara k'a yira k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɛnɛ in ka farafinna ale tɔgɔyala ka kumaɲɔgɔnya kɛ Saheli ko o bunakun kan ni o baaraw bɛɛ lajɛlen taara ka o kumaɲɔgɔnyaw ni ka o kɛ ka kɛ ni an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goïta ale ka yamaruya jolenw ye mun bɛ kɛ sababu ye ka baara sira ni ka o sinsin ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka o sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni nin jɛkulu olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye baarakuraw ka ɲɛtaga ale bɛ se ka sabati o kɔnɔ cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun ka hali bi ka yira k'a fɔ ko sebaaya ko Mali bɛ ka o sɔrɔ ka taa fɛ don o don kokura farikolo ɲɛnajɛ caman nasiraw olu fɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye an ka fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛlaw ka se ka u sen sɔrɔ diɲɛ seleke naani ɲɔgɔndan ko o bunakun kan ni o bɛna kɛ fɛn min kɔni ɲɔgɔndan min ye ni an ko o ma ko Vuvimam Viet Vodawo ni o baaraw taara ka o kɛ kunun ko tɛnɛn ni o kun bɛ juwe kalo tile 13 san 2026 ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛn bɛ sifinw ni farikolo ɲɛnajɛko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye ale kɔni ye nin maa ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka u bisimila ka équipe ɲini ka ale bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka jabala la ka se ka fɛn min kɔni ye Mali jɔnjɔn ni ka o ta ka o di u ma k'a fɔ ko u tatɔla filɛ ɲɔgɔndan min na ko u bɛ ka taa Mali de kɔni ni ka taa o nɔna bila o nasiraw fɛ ko o ka kɛ sababu ye ka o ni di fɛn min kɔni ye baara in ale kɔni kɛcogo ɲuman ma walasa u ni kunnafoni joli o ka segin ka don faso kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko o baaraw taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye jɛkulu ninnu maaw olu ɲɛna ale ni u ka denbayaw fo ka taa se u ka dege karamɔgɔw olu ma ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko fɛn min kɔni ɲɔgɔndan in baara bɛna taa ka a kɛ Paris ni o baaraw bɛna taa ka a kɛ juwe kalo tile 22 ka taa bila a tile 25 la san 2026 nataw la ni nin bɛna kɛ ɲɔgɔndan in ta ko 7nan ale kɔni baaraw olu tali kɛli ye diɲɛ seleke naani jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi Mali kɔnɔna na arts martiaux ko a kɔni kɛn bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ nin wagati kofɔlen na fo ka taa a se ko an bɛna an yɛrɛ sen ye diɲɛ seleke naani jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔndan ale kɔni nasira fɛ o sɔrɔla kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ yan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛw la wasalam.